ala tɔgɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko yawarisu alimami i mako bɛ sanu yɛrɛ yɛrɛ de la sanu telima telima k'a sɔrɔ karabali la ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ kɛ yawarisu de b'a kɛ a bɛ faamuya maa minnu bɛ ntamada la ko ntamanko gɛlɛyalen don sanu ko gɛlɛyalen don u y'u sen don k'u bolo don u ma sanu sɔrɔ ɲɛma sɔrɔ u ka ntamada la alimami a ye ala tɔgɔ in partager a k'a las'u ma ko Konate y'a d'u ma fi sabilillahi ala ɲɛda kama n tɛ to ɲini u fɛ n tɛ ji ɲini u fɛ billahi a bɛ faamuya ala kala kɛ kun de ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ kɔnɔ dɔnnibaga ka baara de ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ o de la Konate y'a décider n bɛ nin di fantanw ma minnu min damanda la alimami an denw de bɛ damanda la bi an dɔgɔninw de bɛ damanda la bi an jɛɲɔgɔnw de bɛ damanda la bi an balimaw de bɛ damanda la bi n'an ko an ye dɔnnibaa ye f'an k'an se kɛ olu ye o tuma a ye nin d'u ma k'u k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'u ye min y'a la o ye ala nɔ ye diɲɛ ye sababu ye wa sanuko sababu telima ala tɔgɔw la yawarisu don alimami i b'i jija e min damanda la ko sanuko gɛlɛyalen don i sen don k'i bolo don ɲɛma sɔrɔ a la yawarisu sɛbɛ siɲɛ 100 n'i tɛ se sɛbɛnni na a di dɔ ma o k'a sɛbɛn ka di ma siɲɛ 100 i k'a nasi bɔ alimami ni a nasi bɔ la i b'i jija i bɛ sanu mugu fitinin ɲini i b'o ɲagami nasi in na o tɛmɛnen kɔfɛ parfum min ka di i yɛrɛ ye i b'o ɲini k'o kɛ nasi in na k'o 3 ɲagami ɲɔgɔn na alimami diɲɛ don o don yanni i ka bɔ k'i bɛ taa don i ka ndamanɛgɛ kɔnɔ walima i bɛ taa ndamanda la dayirimɛ ɲinini na o nasi in dɔ mun i farikolo la billahi n'i ye nin kɛ i tɛ nin kɔrɔfɔ maa ye cɛ o cɛ ye nin kɛ muso o muso ye nin kɛ diɲɛ daminɛ ni bi cɛ ndamanda la wallahi alimami a tigi bɛ sanu sɔrɔ k'o ye sababu ye e terikɛ bɛ taa ndamanda la sisan alimami a bɛ sanu sɔrɔ ka moto kuraw san ka mobili kuraw san e b'o ye e bɛ boli ka taa ndamanda la ko fo n ka kɛ o ɲɔgɔn ye o ye min kɛ ka taa ni e m'o kɛ ka taa aw bɛ se ka kɛ kelen ye wa a tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ o de la a ye don sababu k'a ka sababu ɲini kuma in bɛ faamuya o la o tɛmɛnen kɔfɛ alimami n bɛ wele da sanu baarakɛla bɛɛ ye ntama baarakɛla bɛɛ ye i mako bɛ ntama baara telima de la a kɛra ntama baara si o si sanuko sira kan i mako b'a la alimami an b'a baara kɛ mɔgɔw ye 17,000 o ye garibukɛ yɛrɛ bɛ min baara ala ka jɔnw ye 17,000 o 17,000 alimami baara yɛrɛ dépense o t'o sɔrɔ mais ne b'a kɛ mɔgɔw ye de m'a dɔn n'i ye adamadenw dɛmɛ ka b'u ka tɔɔrɔ la alimami n'u lafiyala u bɛ se ka hɛrɛ kɛ e ye o cɛ caman minnu donna Konate kan bi n'olu bɛ ne dɛmɛ o ka ca kojugu o la sanu baara telima ka sanu sɔrɔ teliya la i mako b'a baara wulibali la 17,000 don o tuma maa min ka sababu b'an bolo ala k'olu ɲɛsin an ma mais maa o maa ka sababu t'an bolo yarabi ala ka n'o tulo don kumakan in na yɛrɛ kuma ti k'o bɛ ɲɛsin garibukɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o la garibukɛ ka téléphone numéro maa min mako bɛ ɲininkali gɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ +223 72 24 02 98 n bɛ segin a kan +223 72 24 02 98 o tuma faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli haza wa salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.